Bagineda, a yirala k'a fɔ ko tɛgɛ dara zonjɛkulu dɔw kɔni kan, ni olu bɛ taa maa 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. An balimaw, aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Bagineda finitigiw ko olu kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ. U ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la, ko u ye tɛgɛ da maa 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni kan. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko maa 6 la, min ye maa 5, olu bɛɛ lajɛlen ye cɛlaka ye, mɛ kelen kɔni b'a la, o kɔni tun ye muso ye. Wa o muso in yɛrɛ, a yirala k'a fɔ ko o de kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, min ye nin maa 6 ninnu ye, ko sɛbɛn caman kɔni tun donna u kɔnturu la, k'a yira k'a fɔ ko u bɛ binkanni wale caman kɔni ta ka ɲɛsin e maa ninnu ma. Hakilina jiginna an ka kunnafoni di yɔrɔ dɔ kɔni ka bɔlɔlɔw sanfɛ, ni a bɛ f'o ma professeur Turama kan, olu ka kunnafoni dɔw kɔnɔna la, olu ka kunnafoni kɔnɔna la, olu y'an ladɔnniya ka n'a yira k'a fɔ ko min ye décembre kalo tile 2 ye san 2022 kɔnɔna la, ko nin ye cɛ dɔ ye, ale ye ci bila olu kɔni ma. Cɛ in ka kuma kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen in, n'o o ye décembre kalo tile 2 ye san 2022 kɔnɔna la, tilegan gengere fɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 kɔnɔna la, ko olu yɛrɛ ka so kɔfɛla la, ale dɔgɔkɛ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni ye u ka moto kɔni minɛ a la. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, dɔgɔkɛ ma in, ale nana so, ale tɛlen ka taa kuma fɔ a kɔrɔkɛ. Kɔrɔkɛ yɛrɛ fana y'a yɛrɛ ka moto ta ka tugu ni zon ninnu kɔ ka u gɛn. Ayiwa, olu ka ɲɔgɔn gɛn kɔnɔna la, a yira k'a fɔ ko ni zon ninnu kɔni ye mugu kɔni ci kɔrɔkɛ ma in na fo k'o yɛrɛ jogin, ko ka taa n'o fana ka moto ye. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, min fana ye sɛnɛkɛla ye, ko o fana ye ka kuma kɔnɔna la, o y'a yira k'a fɔ ko dɔ ye binkanni wale ta ka ɲɛsin ale ma, ko k'ale ka moto fana kɔni suɲɛ. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, don dɔ la, ale kɔni ni a ka moto kɔni bɛnna, a bɛ maa wɛrɛ kɔni bolo. Ale ko o maa kofɔlen ma ko nin kɔni bɔlen don ale kɔni ka moto fɛ. O ye sɛnɛkɛla in kɔni ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ, sabula ale ye moto kɔni san maa dɔw de kɔni bolo. Ko u taara moto sanna maa min kɔni bolo, u kɔni taara sɛgɛsɛgɛli la o hukumu na, nka ɲɛ ma sɔrɔ o la. Sɛnɛkɛla min bɛ yen nɔ, ni ale yɛrɛ kɔni ka moto suɲɛna, ale y'i tilen ka taa finitigiw dagayɔrɔ la ka taa ɲɛfɔli kɛ. Maa min moto tun bɛ maa min bolo, o y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye moto in ta 8000 ni nin maa kofɔlen in kɔni bolo. Ayiwa, sɛgɛsɛgɛli hukumu na, ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ni o tɔgɔ ye Koma Jara ye, ko sɛgɛsɛgɛli taara bi o de kan, k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye sigala mɔgɔ ye. Ayiwa, finitigiw kɔni y'o wele u dagayɔrɔ la ko ka ɲininiw kɛ k'o minɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli caman ten a la. A ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko awɔ, ale nɔ b'a la, nka ale kelen tɛ. Min ye ale yɛrɛ kɔrɔmuso ye, ko o de ye olu kɔni ka ɲɛmaa ye, ko ale ni maa 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ, n'o o farala ɲɔgɔn kan, o bɛ kɛ maa 6 kɔni ye. Ayiwa, finitigiw kɔni ye hali bi u bɛ sɛgɛsɛgɛli la. U ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la, u bɔra a kalama ko min ye kuluwo dɔ kɔni bɛ Bagineda fan fɛ, ko o kuluwo in, ko o de ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni dagayɔrɔ ye. Ayiwa, u kɔni taalen nin yɔrɔ kofɔlen in na, kuluwo in kɔnɔ, a yira k'a fɔ ko moto caman kɔni bɔra yen, wa min ye marifa 2 ye, o fana bɔra nin maa kofɔlen ninnu kɔ, ani min ye wari mugu kɔnɔ 10,700, o fana minɛla nin maa kofɔlen ninnu na. An bɛ wagati min na ko bi, ni maa 6 ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ finitigiw ka bolo kan, walasa u bɛ bila ka taa kiiri bulon na, u ni kiiri min ka kan, u bɛ da u kan. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan, aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan.